balimaw ani ɲakuma kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye k'a fɔ kɔni ko sahel dugu duuru ni o ye burkina faso niger mauritanie mali ale ni tchad olu tun kan ka kɛlɛbolo min sigi ni u ko ma ko force conjointe du g sahel g5 sahel olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin waati in na ko wari dɔ kɔni bɛna sɔrɔ min bɛna to nin kɛlɛbolo min kan ka sigi a bɛ dɔɔni bɔ sisan ko o kɔni o bɛna waleya o kunnafoni bɔra wari bɛna bɔ yɔrɔ min na o de ye union européenne mɔgɔw ni o ye europe juguw faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko union européenne olu kɔni jamanaw de bɛna jɛ ka 50 millions olu ka wari la ni o ye euro ye k'o di ni an ka dugu duuru ninnu ma walasa ni kɛlɛbolo in bɛ se ka bila sen kan ka se ka terrorisme kɛlɛ ka bɔ sahel kɔnɔna na kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kɛlɛbolo min bɛna sigi sahel dugu duuru ninnu na ko a kɔni bɛna taa fo kɛlɛkɛden 10,000 na o tɛmɛnen kɔ an b'a yira o la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko kunnafoni dɔw sera ma minnu b'a yira k'a fɔ kɔni ko an yɛrɛ kɔni an bɛ gazi minnu sama ni olu bɛ bɔ moto ni mobiliw la ko olu kɔni caman kɔni olu bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase an ka ɲɛnɛmaya ma kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlibagatɔw dɔw kɔni ye jateminɛ kɛ min na olu kɔni y'a ye ko pétrole minnu bɛ don mali kɔnɔna na ni olu la diesel b'a la ko gazi jugu dɔ b'o la ni a bɛ f'o ma ko soufre ko an ka sariya kɔni bɛ se ka pétrole donnaw kɔni ko k'olu yamaruya ko caman kɔni k'a la ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko sariya in kɔni b'o min yamaruya ko n'i y'o compare européen ni o ye tubabujuguw ye ko an ta in bɛ taa i da fo 1000 a ka ca ni tubabujuguw ta ye ko o kɔni o b'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ u ka jamanadenw kɔni ka santé kɔni ko olu b'o makaran ko olu kɔni ta kɔni ka dɔgɔ n'an ta ye kosɛbɛ ko de la ko ni dɔ ma bɔ an ta in na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gazi jugu in kɔni ko a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase jamanadenw ma ko o kɔlɔlɔ ninnu na ni bana minnu bɛ don fiɲɛ sama sira fɛ ko olu kɔni o caman b'a la pneumonie ale ni kansɛriw yɛrɛ ko o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ a sen fɛ ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko hali bi an ka sariya min bɛ nin ko in kɔni ko ɲɛma ko hali bi a ma falen ko kɔni b'a to mɔgɔ minnu bɛ don ni pétrole ye olu kɔni bɛ se ka don ni pétrole ye pétrole jugu ye min kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase jamanadenw ma ni kunnafoni min tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a ni ce aw ka tulomajɔ la